Balimaya Couture ko aw kaw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Joliba TV News filɛbaw ka taa se Joliba FM lamɛnbaaw ma an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka min ye bi don kibaru kɛnɛ kumaw kan sa an b'a dɔn k'a fɔ Joliba ɲɛmaaso y'a latigɛ sa k'a fɔ diɲɛ don o don ni nin waati ninnu sera sa an bɛ se kɛnɛ kɔnɔna la yan nɔ sa min ye an balima kunnafoni dilanw olu ye kunnafoni minnu sɛbɛn sa ka bila gafew sanfɛ ka se kɛnɛ kɔnɔna la ka olu di aw ma to dun ka na bisa baaraw kɛcogo kɔnɔna la sa min ye Amadu Tolo ne bɛ yan nɔ ka se ka bakuruba ka olu bama yɛlɛma aw ye to dun kana yaasa faamuyali bɛ sɔrɔ a ko kɔnɔna la cogoya minnu na o hakilina kelen in na sa min ye tele fanfɛ Augustin Echubihi ale bɛ yen nɔ ka se ka baaraw nɔgɔya Lamini Kulibali ale fana ka wulikajɔ ye nin tagabolo ye sa tele fanfɛ min ye Musa Ayidara ale bɛ yen nɔ fo ka taa se Yusuf Sangare ma an tɛ ɲinɛ min ye arajo fanfɛ yaasa ka an kumakanw ka olu cari diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na sa min ye Bubakari Tarawele n'an ko a ma Garanbe ale ka wulikajɔ ye bi o hakilina kelen in kɔnɔna la sa an b'a fɔ deliko o bila ka gɛlɛn don kelen ɲɛgan sa bi min ye sanko ye an solila Bamakɔ ka don o kɔnɔna la o hakilina la sa an b'a dɔn k'a fɔ kɛnɛ kɔnɔna la sa gafew caman bɛ olu ma kɛnɛ la sɔrɔ bari gafe minnu b'an bolo bi an bɛ an wakili don u la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye l'essor ye ale b'an bolo yan nɔ sa an bɛ tila ka an da don a kɔnɔna la ka na se min ye les échos welewele ma i n'a fɔ laadala an b'a daminɛ ni min ye l'essor ye sa ka sababuya kɛ l'essor min ye faso ka gafeba ye a da bɛ bakuruba dɔw kɔnɔna la an da bɛna s'a ma ka walanwalan a y'a yira sa a ka dakuru ɲɛfɔlɔ la sa k'a fɔ ko min ye coopération militaire ye n'o ye finitigiw ka wulikajɔ hakilina kɔnɔna la sa ko Mali jamana ale ni Burkina jamana ko u kɛn bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sigi ka fɔ belebeleba kɔnɔna la sa sigi ka fɔ min ni u bɛna waleyaw sigi sen kan laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ka se ka file fiyɛ ka taa sira kelen fɛ min ye Burkina jamana ale ni Mali jamana ani ɲɔgɔn cɛ hakilina de kɔnɔna la sa a y'a yira k'a fɔ ko min ye Mali minisiri min ni ale bɛ an ka finitigiw bɛɛ lajɛlen kunna sa ni o ye Sadio Kamara ye ka na se min ye Burkina o minisiriw ma fo ka na se u ka chef d'état major ko ale ye wulikajɔ de sabati Mali kɔnɔna la chef d'état major min ni o bɛ Burkina finitigiw kunna o tɛ maa wɛrɛ koyi ko Célestin Sempore ko a ye wulikajɔ de sabati Mali kɔnɔna la a selen Mali kɔnɔna la yan sa a bisimilara ni min ye an ka minisiri min ni ale bɛ an ka finitigiw bɛɛ lajɛlen kunna sa n'o ye Sadio Kamara ye u ka nin wulikajɔ hukumu kɔnɔna la sa da donna waleya dɔw la ka se ka olu fɛsɛfɛsɛ a ko kɔnɔna la o y'a yira sa i n'a fɔ l'essor ka ɲɛfɔli la sa a yira k'a fɔ ko min ye Célestin Sempore ko a ka nin wulikajɔ hukumu kɔnɔna la sa ko a bisimilara min ye Mali minisiri fɛ o bisimilali hukumu kɔnɔna la sa k'u y'a yira sa k'a fɔ ko a y'a yira k'a fɔ ko ale ka nali Mali kɔnɔna la k'a sɔrɔla ŋaniya dɔ fɛ ŋaniya min ni min ye camancɛ fanga min n'o bɛ Burkina jamana kɔnɔna la sa o ɲɛma n'o ye Ibrahim Traoré ale ka laɲini don k'a latigɛ sa k'a fɔ ko min ye Burkina finitigiw ka ɲɛmaaba ye sa ale k'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se Mali kɔnɔna la yan nɔ sa ko ka na min ye balimaya siraw ni sinjiya siraw finitigiya tagabolo kɔnɔna la sa ka na caman ɲɛfɔ min ye Mali kɔnɔna la wa ka kalan fana sɔrɔ Mali finitigiw fɛ ko don nataw kɔnɔna la a bɛ kɛ sababu min ye Mali jamana ale ni Burkina jamana ko u bɛna se ka waleyaw sigi sen la sa ko Mali ye jamana ye jamana min ni bisimilali hukumu kɔnɔna la sa ni maa t'a fɔ a ye ko a to ten o hakilina de kɔnɔna la sa Sadio Kamara ale min y'an ka finitigiw ka minisiri ye sa bonya dalen kɔfɛ a kan sa a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ bonya in ko a b'a minɛ wa maliyɛnden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la koyi i n'a fɔ l'essor maaw y'a yira cogoya minnu na sa ko nin baara kɛnɛ kan sa ko min ye an ka finitigiw ye n'o y'an ka chef d'état major armée de l'air ni o ye général Umar Jara ye sa ko ale tun bɛ a kɛnɛ kan fo ka na se min ye chef général de brigade Alu Boyi Jara olu fana tun bɛ a kɛnɛ kan fo ka na se finitigiw ka ɲɛmaaw caman ma ko wa min ye Burkinakaw ye olu ka ɲɛmaa minnu ni olu tun bɛ a kɛnɛ kan sa ko u ma to sigilen u ka wulikajɔw ko a sabatira a ko kɛnɛ kan k'a yira k'a fɔ ko min ye Mali finitigiw olu ni Burkina finitigiw sa don nataw kɔnɔna la k'u bɛna jɛ ka file ka o fiyɛ ka taa sira kelen fɛ i n'a fɔ gafe ye n'o ye l'essor a y'a yira k'a fɔ ko nin wulikajɔ hukumu kɔnɔna la sa ko min ye Mali minisiri min ni ale bɛ an ka finitigiw kunna n'o ye colonel Sadio Kamara ye ko a y'a yira sa k'a
fɔ ko a bɛ hakilila jigin kɛ ko a bɛ waatinin bɔ sa min ye finitigi ko okumu kɔnɔna la sa ko min ye chef d'état major min ni o bɛ Mali kɔnɔna la sa ko o fana tun ye wulikajɔ dɔ sabati don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ka senda Burkina fanfɛla la ko a kɛra sababu ye sa a ye kalanw sɔrɔ min ye Burkina finitigiw fɛ ko ni Burkina jamana ɲɛmaaw ni olu ye o bonyamasegin kɛ min ye chef d'état major min n'o bɛ Burkina kɔnɔna la sa n'o ye Célestin Saint-Pouré i n'a fɔ Lesore y'a fɔ cogo min sa ka o ci kana Mali kɔnɔna la sa Sadio Kamara ko Mali tɛ se ka dɔ wɛrɛ kɛ fo que i tɛgɛ don ni bonya belebeleba in kɔrɔ ko wa ko k'a yira sa min ye Célestin Saint-Pouré la sa ko a bɔra a ka dugu la a sera a ka jamana fana kɔnɔna la o kɛnɛ kelen in kan sa min ye sɛlɛ do waleya kɔnɔna la ko k'a sababuya kɛ ko laɲini yɛrɛ tɛ dɔ wɛrɛ koyi don nataw kɔnɔna la sa min ye Mali finitigiw ale ni Burkina finitigiw k'u ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka banbagacimaw ka olu ka kɛlɛ ka o boloda min ye an ka jamana fanfɛlaw la sa k'a bɛ kɛ sababu ye sa ni u jɛra ka fara ɲɔgɔn kan min ye banbagacimaw ye don nataw kɔnɔna la sa k'u bɛna se ka dankari olu ka kow tagabolo la i n'a fɔ Lesore a b'a fɔ cogoya min na ko min ye Célestin ko a ma da o ma k'a ko ka foli belebeleba ka o ɲɛsin min ye Mali finitigiw ma koyi ko siga tɛ min na olu yɛrɛ minnu ni olu yɛrɛ tɛ maliyɛnw ye siga t'a la k'a fɔ ko jateminɛw bɛɛ lajɛlen na k'u ɲɛ b'a la k'a fɔ ko Mali finitigiw k'a bɛ waatinin bɔ sa ko u ni wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn na a ko min ye Célestin sa ko a ma ɲɛna min ye Mali ka appui kɔ ka ɲɛsin min ye u bɔɲɔgɔnko Niger jore Célestin a ye o bonyamasegin ka o da min ye an ka camancɛ fanga ɲɛmaaw kan ko wa ko wulikajɔ min don ko a ma bali min ye Burkina ɲɛmaaw la sa o hakilina kelen in kɔnɔna la ko don nataw kɔnɔna la sa u bɛna jɛ ka baaraw sigi sen kan baara minnu n'a bɛ kɛ sababu ye sa ka farafinna bɛɛ lajɛlen ka o nafa nin bonya an y'a bɔ nin kibaruya ninnu an y'a bɔ bi Lesore kɔnɔna la sa Madiba Keita ale ka an bɛ to ale Lesore kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ waleya wɛrɛ la o tɛ dɔ wɛrɛ ye ko wulikajɔ dɔ o sabatira min ye affaire étrangère n'o ye an ka jamana ale ni jamana wɛrɛ cɛɲa ko ɲɛnabɔli ko okumu kɔnɔ sa ko min ye ministre min ni ale bɛ an ka affaire étrangère kunna an bɛ don min na i ko bi sa n'o ye Ablaye Diop ye ko ale ye min ye Turki ambassadeur ka o bisimila Mali kɔnɔna la sa ko bonya de kɛra a ye ka ɲɛsin min ye Turki ambassadeur ma ko k'a sababuya kɛ sa ambassadeur min ni a ko bɛ fɔlɔ in kɔnɔna la k'a bɛ waati jan bɔ a bɛ wulikajɔ la jamana in kɔnɔna la bari a ka baaraw sa a bɛ n'a fɔ ko olu de bɛ ka ɲɔngiri k'a sababuya kɛ ale bɛna i kɔ don Mali la a ka mission ko o bɛna ban o hakilina de kɔnɔna la sa min ye an ka ministre min n'o b'an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛɲa ko ɲɛnabɔli kɔnɔna la sa n'o ye Ablaye Diop ye i n'a fɔ Lesore y'a fɔ cogoya min na sa ko a ye bonyamasegin kɛ ka taa min ye nin ambassadeur in ma k'a yira sa k'a fɔ ko kabini wagati jan ko nin ma kofɔlen sa n'o ye Mira M Onare ko a bɛ wulikajɔ la lasigidenya okumu kɔnɔna la Turki jamana ka lasigiden do Mali kɔnɔna la ko o hakilina la sa ko wulikajɔ minnu ni a y'a sabati Mali kɔnɔ a y'a yira cogo min sa ko a ma dogo maa si la Turki jamana ale ni Mali jamana k'u bɛ ka wulikajɔ caman sabati ɲɔgɔn fɛ min ye nin lasigiden ale ka bonya kɔnɔna la ko o baara minnu ni lasigiden ni o ye Mira ye sa ko a ye o sabati ko o foli Mali gouvernement mɛ u bɛ o ta ka ɲɛsin u ma maliyɛnden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la maa kofɔlen in yɛrɛ sa i n'a fɔ Lesore y'a fɔ cogoya min na sa ko ale ka baaraw bɛna ɲɔngiri ko barika y'a yira sa k'a fɔ ko Turki jamana o tɛna bɔ Mali kɔnɔ dɛ min ye ale yɛrɛ bakun de ye sa ko ale de bɛna taa baara wɛrɛw o fan fɛ ko wa ko a kɔmasegin n'o ye maa wɛrɛ ye sa ko o bɛna ka na kɛ min ye Turki ambassadeur ye Mali kɔnɔna la a ko k'a bɛ bonyamasegin belebeleba kɛ i n'a fɔ Lesore y'a fɔ cogoya min sa ka ɲɛsin Mali autoritéw ma fo ka na se Mali jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ma sa bɛɛ lajɛlen ko a y'a yira sa k'a fɔ ko bolodiɲɔgɔnma okumu kɔnɔna la sa n'o ye partenariat gagnant ye ko o de bɛ min ye Mali jamana ale ni Turki jamana ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ waati jan bɔ o baara minnu ni o bɛ Mali jamana ninnu kɔnɔ ko baara tɛ taa gɛlɛya kɔ gɛlɛya minnu ni olu sɔrɔla baara kɔnɔna la sa ko Mali jamana ani Turki jamana u y'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ don tɛmɛlenw kɔnɔna la sa ka fɛɛrɛ sɔrɔ o gɛlɛyaw la wa fɛɛrɛ ni fɛɛrɛ minnu ni u bɛ se ka olu sigi ɲɔgɔn fɛ yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i ka tɔnɔbɔda ni o bɛ wele ko partenariat gagnant kosɛbɛ Mali jamana ani Turki jamana ale ni ɲɔgɔn cɛ bonyamasegin o okumu kɔnɔna la sa min ye Turki ambassadeur in ye sa a y'a yira n'o ye Mira ye ko don nataw kɔnɔna la sa min ye Turki jamana ye halisa ko u bɛna u ka danaya ka o kurakuraya ka di Mali jamana ma a kɛnɛ kan sa min ye Mali ministre min n'o b'an ka jamana ni jamana wɛrɛw
dɔw cɛɲa ko kunna n'o ye Ablaye Diop ye sa ale yɛrɛ y'a yira sa ko don tɛmɛlenw kɔnɔna la min ye Turki ambassadeur ye sa ko jɔnjɔn dɔw olu dira a ma o hakilina kelen kɔnɔna la sa ko bonyamasegin bɛ ka ɲɛsin Turki jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ambassadeur kibaruya an y'a bɔ lesɔrɔ kɔnɔna la ale ka bi bɔli. An bɛ to ale lesɔrɔ kelen kɔnɔna la ka a ye waleya a da bɛ waleya wɛrɛ la waleya min ni o tɛ dɔ wɛrɛ ko ye a y'a yira k'a fɔ ko min ye an ka kɛnɛyaso o tagabolo kɔnɔna sa ko da bɛ donnen o kow la o tɛ dɔ wɛrɛ ko ye ko dɔgɔtɔrɔso belebeleba min n'o bɛ Mali la sa n'a bɛ wele ko hôpital du Mali k'an bɛ don min na i ko bi sa ko tare ko o bɛ se ka fɔ a ko la ko k'a sababuya kɛ sa ko olu ye unité kura sɔrɔ u ka baara siraw fɛ ko o waleya min ni o sabatira sa k'a sabatira Mali jamana ale ni jamana wɛrɛ cɛ n'o ye jamana ye sa n'o bɛ wele ko Japon jamana an bonya ko don ko nin baara min ni o sabatira Mali jamana ale ni Japon jamana ni ɲɔgɔn cɛ sa plateau technique don kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛya tigilamɔgɔw olu ka sira dɔw don sira minnu ni ɲɛfɔli caman bɛ a kɔnɔna la ko nin baara minnu ni a sabatira kunungo yɛrɛ sa Mali ale ni min ye Japon o ye Xinjiang ye an tɛ kala turu tɔgɔ in kan k'a sababuya kɛ Chinois tɔgɔ don o kɔnɔna la sa an b'a fɔ ko nin wulikajɔ min ni a y'a sabati sa ko a bisimilala a kɛnɛ kan min ye maa fɛ maa min ni o tɛ dɔwɛrɛ ko ye Madame Doumbia Sanata So n'a ye ka ɲɛsin nin waleya ninnu ma ko min ye directrice générale de l'hôpital du Mali ye sa ko a ye foli bila ka ɲɛsin min ye Chinois ma k'a yira sa k'a fɔ ko Mali ni Chine jamana don tɛmɛnlenw na k'u ye wulikajɔ caman kɛ min ye kɛnɛya yɛrɛ tagabolo ye o hakilina kelen in na sa ni Chine y'a latigɛ k'a fɔ ko min ye plateau technique ye ni o ye kɛnɛya siraw ye sa ko u bɛna dɔ fara Mali kan o kan ko bonyamasegin don ka ɲɛsin Mali jamana ma bonyamasegin ka o kɛ ka ɲɛsin min ye Chine jamana fana ma o kɛnɛ kelen in kan sa min ye Chine ka nin lasigiden ye sa a y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la k'a bɛ waati jan bɔ min ye Mali ale ni Chine jamana ko u ye i n'a fɔ Maliyɛn yɛrɛ a fɔ cogoya min na sa ko u bɛ wulikajɔ sabati ɲɔgɔn fɛ sira caman fɛ o siraw de kɔnɔna la sa ko min ye kɛnɛya tagabolo ye sa ko o yen bɛ a ko kɔnɔna la wa olu ka jamana n'o ye Chine jamana ye sa k'u tɛna se cogo si la i n'a fɔ Chine lasigiden min n'o bɛ Mali kɔnɔna la a y'a yira cogo min sa k'u tɛna se cogo si la k'u sigi ka gɛlɛya waleyaw kɛnɛya tagabolo kɔnɔ ka o lajɛ Mali kɔnɔna la o de la sa u seko n'u damayira ko u bɛ o sigi sen kan yaasa Mali ale bɛ se ka pla min n'o bɛ bɛɛ lajɛlen ko fɔ a yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko diɲɛ bunak'u kan kɛnɛya tagabolo kɔnɔna la sa u ka ɲɔgɔn ye dɔ kɛnɛ kan min ni o kɛra Assemblée générale mondiale ye ka kɛɲɛ ni kɛnɛya tagabolo ye sa o ta ko 73 okumu kɔnɔ ko min ye Mali jamana ale ni Chine jamana k'u ye kalenkanw di ɲɔgɔn ma kɛnɛya tagabolo kɔnɔna la ko wa ko o baaraw sinsinni o sira dɔ de ye nin bonyamasegin bɛ ka ɲɛsin a ka nin wulikajɔ in ma nin kibaruya an y'a awɔ an bɛ to ale lesɔrɔ kelen in kɔnɔna la kɛ a da bɛ waleya wɛrɛ la bi koyi a y'a yira k'a fɔ ko min ye campagne agricole ye sa ko ka ɲɛsin sɛnɛ tagabolo ma samiya nata kɔnɔna la sa ko Gawo mara ko u tɛna to sigilen u y'a yira sa k'a fɔ ko gɛlɛya belebeleba ko bɛ sɛnɛko tagabolo kɔnɔna la kabi lawale min ye Gawo mara kɔnɔna ye o hakilina de la sa ko min ye Gawo sɛnɛkɛlaw ye olu ye tasibila belebeleba kɛ ka gɔri turu ka ɲɛsin waleya ma ka yira jamana ɲɛmaaw la k'u y'a yira sa k'a fɔ k'an bɛ don min na i ko bi lakana o ma basigi kosɛbɛ Gawo mara kɔnɔna la o hakilina de la sa ko samiya min ni o bɛ k'i sɛnsɛn ka na jamana in kɔnɔna la sa ko u jɔrɔn bɛ a ko la fo k'a fɔ k'u jɔrɔn bɛ a ko la o a kelen in na sa min ye lesɔrɔ maaw ye olu ka fasiri kɔnɔna la sa u y'a yira k'a fɔ ko u ka lasigiden min ni o bɛ Gawo mara kɔnɔna la n'o ye Abdramane Touré ale ka fasiri don a y'a yira k'a fɔ ko Gawo mara yɛrɛ kɔnɔna la sa ko min ye sɛnɛko tagabolo ye sa kɛnɛw kɔni bɛ yen nɔ wa sɛnɛkɛlaw ko olu bɛ yen nɔ bari ko u hakili ma sigi cogo si la ka ɲɛsin min ye wulikajɔ ma ko bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ min ye an ka jamana worodugu yan fan ye sa min ye banbagacimaw olu ka wulikajɔ caman bɛ nin ko kɔnɔna la don tɛmɛnlenw na ko yala o waleyaw bɛ se ka maa yamariya wa i n'a fɔ gafe y'a fɔ cogo min sa ka i jigida min ye sɛnɛ o kɛ ko ɲuman kan wa ko gɛlɛya belebeleba o b'o ko la min ye Gawo sɛnɛkɛlaw olu fan fɛ ka kɛɲɛ ni min ye lesɔr maaw olu ka ɲɛfɔli ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abdramane Touré n'o o y'u ka lasigiden Gawo mara kɔnɔ sa a y'a yira k'a fɔ ko o n'a ta o ta ko min ye sɛnɛkɛlaw ye sa olu kɔni y'a ye an bɛ waati min na i ko bi sa ko ji kɔni ko o bɛ ka na Gawo pluviométrie ko o baaraw ka fisa ko bari min ye sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ye k'a fɔ ko olu ka ye waati bɛɛ lajɛlen na u ka
ka foro kɔnɔna la ko o jɔrɔ belebeleba ko o b'u la o de kama u kɛmɛ ka wele bila Gawo maya la hali ni ka sɔrɔ u y'a yira k'a fɔ ko basigi kɔnɔna la sa ko waati ni waati ko kuma bɛɛ tɛ ɲininkaliw kɔnɔna la maa dɔ bɛ sa ale ɲininkara ni o ye Isa Mayiga ye ale yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko min ye hectare 12 ye ko o bɛ ale bolo ka ɲɛsin min ye sɛnɛ tagabolo ko bari a hakili ma sigi k'a sababuya kɛ ko waati ni waati min ye banbagacimaw ye sa ko olu bɛ to ka poyi ko fo jamana ɲɛmaaw ka fɛɛrɛ ɲini o kow la a bɛ kɛ sababu ye baara a bɛ nɔgɔya i n'a fɔ Abdramane Ture Gawo mara kɔnɔna la sa n'o ye Amapu ka fasirikɛla ye sa a y'a latigɛ cogo min a y'a yira fana k'a fɔ ko don tɛmɛnlenw kɔnɔna la o Gawo kelen in kɔnɔna la ko min ye sɛnɛ tagabolo ye sa ko maa caman da donna a ko la koyi ko jamana ɲɛmaaw tiɲɛdon k'a fɔ ko u tɛ sigilen ko k'a sababuya kɛ kalansira caman bɛ sɛnɛ tagabolo kɔnɔna la ko min ye jamana ɲɛmaaw ye ko u kɛmɛ ka olu sigi sen kan ko ka kɛɲɛ ni min ye direction régionale de l'agriculture ye Gawo mara kɔnɔna la ko o wulikajɔ min ni o bɛ ka kɛ k'a tɛ sabati cogo si la ni insécurité kɔnɔna la ko wa ko min ye jiko ye sa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ k'o tɛ maa bolo bari maaw jɔrɔlen de don kosɛbɛ kosɛbɛ sɛnɛkɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo mara kɔnɔna la yaasa u ka baaraw olu bɛ se ka sabati cogoya minnu na i n'a fɔ laɲini b'a ko minnu Ture Gawo mara kɔnɔ ale ka fasiri don. An bɛ to ale fasiri kelen in kɔnɔna la kɛ a ye da bɛ waleya wɛrɛ la a y'a yira k'a fɔ ko min ye Evry waleya min ni o ye baara cɛɲa o hakilina kɔnɔna ye sa ko jamanakuntigi ko ani o baaraw bɛ ɲɔgɔn na Colonel Asimi Goyita ko a ye wulikajɔ dɔ sabati min ye Kulukoro mara kɔnɔna la sa ko min ye balo ye ka taa o di maaw ma ko min ye kit alimentaire ye ko a y'o baara min ni a y'a sabati sa k'a y'o min ye 300 kitra dɔw ye sa ko o 300 a ye o dɔnɔ ka di min ye Kulukoro kaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ko a bɛ talikɛla min ye malo ka taa se ɲɔ fo ka taa se macaroni spaghetti ka taa se min ye tulu n'a ɲɔgɔnnaw ma ko o baara min ni o kɛra ko a ma di kunfɛ koyi ko jateminɛw de yira a kɔnɔna la sa k'a di denbayaw ma denbaya minnu ni olu makoba bɛ nin ko la ko Colonel Asimi Goyita ka kɛɲɛ ni min ye kupu min farikolo ɲɛnajɛ tagabolo kɔnɔ sa min ye Kulukoro mara délégation o de yira a kɛnɛ kan kosɛbɛ o ɲɛmaya ko o tan bɛ ka di maa dɔ ma sa n'o ye Agibu Danbele ko Agibu Danbele baara in kɔnɔna bɛɛ lajɛlen ko a kɛra min ye tarata tɛmɛlen i n'a fɔ lesɔr maaw b'a fɔ la cogo min sa ko a sera ni donfɛn ninnu ye ka di min ye Kulukorokaw ma wa a kɛnɛ kan sa ko min ye Kulukoro maabaw caman ye ko olu yera yen nɔ ka se ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin camancɛ fanga a ɲɛmɔgɔ ma ko i n'a fɔ min ye Kampori Sanogo ka taa se min ye Aba Sangare ma ko olu bɛɛ lajɛlen bonyamasegin kɛ k'a yira k'a fɔ ko nin waleya min n'a bɔnna la sa u bɛna nin bonya in belebeleba in ka a tilacogo minnu yaasa k'a yira k'a fɔ maa minnu ni a ka kan olu de y'a sɔrɔ sa ko u bɛna kunnafoni dilanw wele awɔ o ka kan k'u bɛna kunnafoni dilanw wele ka ɲɛfɔli kɛ u ye yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ a kalama kite alimentaire ninnu u tilala cogoya minnu na i n'a fɔ jamanakuntigi ale ka laɲiniba yɛrɛ ye o tagabolo ye cogo min a kɛnɛ kan sa min ye maa wɛrɛ ye o fana bɔra ka ɲɛfɔli kɛ ni o ye Bakɔrɔba Kane a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye a bɛ waati jan bɔ ko u bɛ ni ɲɔgɔn wulikajɔw ka olu sabati bari ɲinan ta ko o hukumu kɔnɔna la sa ka se ka gɔri turu a kan ko a kɛra tare kosɛbɛ k'a sababu kɛ maa hakiliku ta la i n'a fɔ olu y'a fɔ cogoya min na sa ko olu mera minnu ye Kulukorokaw ye u caman bɛ yen ko u hakiliku ta la k'a fɔ ko min ye camancɛ fanga ye o hakili bɛna to min an bɛ jamana bɛ bolofara min kan bi min ye basigi ko u k'u hakili t'a la k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw u bɛna gɔri turu min ye Kulukoroka ni baloko tagabolo kɔnɔna la ko ni o waleya bɔra maa la maa min n'o ye camancɛ fanga yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye sa ko olu tɛ se ka dɔ wɛrɛ kɛ koyi i n'a fɔ lesɔrɔ y'a fɔ cogoya min sa ko ni foli bila tɛ ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin nin ma kofɔlen ninnu ma ko min ye camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye k'u bɛ foli belebeleba bila u ma a ma dan o ma ale y'a yira sa a ka kuma kɔnɔna la ko a kana dan Kulukoro ma koyi ko k'a sababuya kɛ min y'a ta fɔ min m'a ta fɔ sa ko ni ye Mali ta a fantan ani naani ko baloko gɛlɛya k'a bɛ yɔrɔ caman na wa k'a b'a dɔn k'a fɔ don nataw kɔnɔna la sa min ye jamana ɲɛmaaw ye u bɛna u ɲɛsin nin sira ninnu ma o sira kelen in fɛ a ye gɔrituru waleya kɔnɔna la sa ko u bɛ wele bila ka ɲɛsin min ye jamana ɲɛmaaw ma ka ɲɛsin wulikajɔ dɔ ma o wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ko min ye jatigiya hukumu kɔnɔna la sa ko jateminɛ belebeleba yera min ye farikolo ɲɛnajɛ min ni o bɛ ka kɛ u ka dugu kɔnɔna la yen nɔ sa n'o ye kupu Asimi Goyita yɛrɛ hukumu kɔnɔna ye ko u ye wulikajɔ dɔ sabati o wulikajɔ kɔnɔna la sa ko min ye musakakow ye ani waleya wɛrɛw ko
majɛ dɔɔni bɛ o ko la o kama sa ale ye tasibila belebeleba kɛ ka ɲɛsin min ye jamana ɲɛmaaw ma ka welekan bila ka di jamana ɲɛmaaw ma k'a fɔ ko a ti ɲɛsinen i n'a fɔ lesɔr a fɔ cogo min ko a ti ɲɛsinen jamana kuntigi yɛrɛ dɔrɔn pe ma dɛ ko a bɛ ɲɛsinen maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma sa ka don u jigi kɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye sa ko min ye nin jɔnjɔn belebeleba in ye sa a baaraw bɛ se ka sabati cogoya minnu na nin kibaruya an y'a bɔ lesɔr kɔnɔna la min ye Abubakar Tarawele ka taa se Bunama Makasa ale ka olu ka fasiri don lesɔr kɔnɔna la u ka bi bɔli. An bɛ kibaruya an b'a datugu ni farikolo ɲɛnajɛ ale sira ye kɛ a yirala k'a fɔ ko min ye Mali ka sɛ kasi don min n'a bɛ wele ko Ibrahima Kone sa n'a ye expatrié don an bɛ don min na i ko bi sa kɔnɔna la ni o ye lesɔr ye a yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ k'an bɛ don min na i ko bi ko ale ka ŋaniya bɛɛ lajɛlen Ibrahima Kone don ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Bura a ko k'a ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔ wɛrɛ ye ko Mali ale bɛ se ka jɔnjɔn sɔrɔ ka taa cogoya minnu na farafinna bolo kan a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali sɛ kasi don ye n'o ye Aigle du Mali ye sa ko n'i y'u jateminɛ fan o fan ko i b'a ye k'a fɔ n'i ye championnat baw ta i n'a fɔ a y'a fɔ lesɔr kɔnɔ cogo min sa ko maliyɛnw bɛ a bɛɛ lajɛlen na ko maliyɛn minnu ni u bɛ wuli ka jɔ la Mali kɔnɔna la ka taa se Mali kɔkanna ma sa ko o ka ca fo k'a fɔ k'a ka ca n'u bɛ wele ko expatrié ko wa ko a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen a ka kuma tɛ ale yɛrɛ Bura kelen dɛ Ibrahima Kone ka kuma don a y'a yira k'a fɔ ko min ye maliyɛnden caman ye k'u bɛ wuli ka jɔ la diɲɛ championnat baw la ko n'i ye Espagne ta n'i ye Angleterre ta n'i ye Allemagne ta ko nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko Mali joueurs ko u bɛ premier rôle jouera o tɛ dɔwɛrɛ ko ye u bɛ tɔn minnu na sa ko u jɔsen o ka bon yen nɔ kosɛbɛ kosɛbɛ ale yɛrɛ kɛn bɛ ka ɲininkali turu o ko la ko a sera ten sa Mali ka se ka jɔnjɔn kelen kɔni sɔrɔ farafinna kɛnɛ kan an b'a fɔ amin o kɔnɔna la sa ko min ye Ibrahima Kone a y'a yira k'a fɔ ko ale kelen tɛ bari don nataw kɔnɔna la sa ko kɛrɛnkɛrɛnnenya Coupe d'Afrique min ni o bɛna sigi sen kan o ye 2024 ko u bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sabati u n'u ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen sa yaasa ka se ka jɔnjɔnba ka o sama ka ɲɛsin Mali ma nin baara minnu ni a b'a ka a ɲɛfɔ sa ɲininkaliw de kɛra ani lesɔr kunnafoni dilanw cɛ lesɔr kunnafoni dilan minnu ni olu ye farikolo ɲɛnajɛ o tagabolo fan fɛ Jɛnɛba Bagayoko ale ka fasiri don a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Ibrahima Kone don tɛmɛnlenw kɔnɔna la k'a y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ caman tun bɛ yen nɔ fɔɲɔgɔn kɔ caman tun bɛ yen Mali sɛkasi dondenw ni ɲɔgɔn cɛ bari k'an bɛ don min na i ko bi sa k'a bɛ se k'a fɔ ko u y'o fura n'u tɛgɛ kɔ ye fo k'a fɔ k'u y'a fura n'u tɛgɛ kɔ ye o hakilina de kɔnɔna la sa ko bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min ye supporters ye ka taa se jamana kɔnɔdenw ma maa o maa ko n'i bɛ Mali ko yɛrɛ tagabolo kɔnɔna la i n'a fɔ Ibrahima Kone a y'a fɔ cogoya min na sa ko bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'i ŋaniya kɛ kelen inshallah Ibrahima Kone ka ɲɛfɔli kɔnɔna la sa ko don nataw kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Coupe d'Afrique min n'o ye farikolo ɲɛnajɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ba min dolantan tagabolo kɔnɔna la sa ko ni o bɛna kɛ Côte d'Ivoire mara kɔnɔna la sa Mali ko a bɛ se ka na ni jɔnjɔn ye i n'a fɔ Ibrahima Kone a y'a fɔ cogo min na nin kibaruya an y'a bɔ lesɔr kɔnɔna la ale ka bi bɔli a yɛrɛ bɛ dansiri bi kunnafoniw na kunnafoni minnu n'an y'a fara ɲɔgɔn kan radio Jeliba ka taa se télévision Jeliba ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don nataw kɔnɔna la an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni ce aw ka filɛli la aw ni ce aw ka lamɛn la don nataw kɔnɔna la kibaruyaw mana sɔrɔ an bɛ di kɛnɛ kɔnɔna la ka olu bɛɛ lajɛlen di aw ma bari a ye to sɔgɔlen aw ka radio man di la a ye to sɔgɔlen aw ka télé man di la an bɛ yan aw kama. Ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma Mamadu Tarawele fɛ yen ni bɛɛ ko Maduba nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 66 66 51 51 37